ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzu ani bajama sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulumina yiri ko sa to ani lento su fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko Aywa hotep au ni joni tuma damar ka joswati ka urki ka bama ka tama kumalo ya bani ka no ga de kulugoto imotab dumia au ni sene yang emission mandi ko emission na ya inchilo ko sondon la nature anga sunko yinika kasungo yinika korodore ka anere yinika kasungo yinika korodore ka alamini yinika wala sa an donani super piton ka dongli duma ebi ono e dongli titire ko dongari o bo amina kuma yiri flade kambi a yiri kelen yere de dongari e o yiri ngoni madu o donc là ambe foli dan karamo ba manoy badi samake ale mo ko so promoteur na initiateur am so raga do anga bi wala ndakono o la karamo badi a ini tuma karamo ko lo to imute dum ya ira ni tuma koma anga la me jekulu be fo komba fo kuku bismillah anga bi kono kono kuni jo kuni sene ko damare ka jo sabati ka urgi ka bamba ko ka twama aywa karamo foli temeni ko o yiri flari be ambolo akila kelen bulu era flanye bolonye o donc yiri ngoni madu o dongari ani protongoni o ngamina kuma dongari de kan folo ori kama donani super biton ka e donglier o donc là o dongari o ibe dofonye anye aka o ani amankutu o katase anon scientifiquement donc on a bora mi soroka do symbolisme ani valeur spirituelle kono awa mi bolo kramo ko to imotab dimya o ngali jarani e koni koma ke quotidien tiens la ne yiri ni soro mo mi bolo ati nya frene mare ko balanzan chien de balanzan chien de do ne a sawo de kankana tru santan ko fe yiri be ka yere soro chogo la yiri ni nana ke yiri kuma ba do ya nga yiru chela nango ma ko dongari o do ba fo ko dongori imaya bari ni ya ta iba e ka fo ngoni ma de do o ni ngoni ma do o koro ko ngoni bochugo ana yere bulu ani ayelina olu bebe nyogona kwa parce que ni bulu ye bulu msemani ni ya ye kuma do ba fo ko boana fana yor ngoni mai ni ya ye fana iba fo ko bonzoni bulu o fana ye ngoni ma yiride onga ale togo nana dade ko dongori bari yiri min do boroto tatere ni ya poroto ibolo la abedo wani ko kiba a bofona a iketo ka korni miseli abe don tuguni katadi abi genge ibolo la o ala nyuma mi ko ni o muyu ni sabali esare faka toli ka bo na tolila ka bo ibi yere soro bon ambo wele ko dongori bari anya dongli mi me o ya asira ira auna nga ani fana tobu yere ya wele fana ko kasia laita voilà acacia laita o ni idun acacia ni kasia nu fengo feta ibita soro mangutu do de bula mene ngoni mawdo
o kɔrɔ ko lakanani ani yɛrɛ makaran yiriw de fana don i m'a ye donc tubabu y'a wele ten k'a wele ko acacia laeta ou bien Senegalia laeta parce que olu nana acacia do nga o labana ka a kɛ Senegalia laeta ye pour que ka yira k'a fɔ k'a bɔra farafina a bɔra Senegal quoi donc olu ni ye Senegalia mɛ olu ka yiri min o kɔrɔ o y'o ye farafina ye comme u donna Senegal fɛ an ka yanfan in fɛ donc du coup hali français tun kɛlen don k'an ka a ka colonies tila zone ba fila de donc a b'a fɔ fédération ba fila Afrique équatoriale française ani Afrique occidentale française Afrique occidentale française capitale de Dakar ye donc comme olu donna yanfan fɛ donc olu ye Senegalia da an ka yiri caman kan ka yira k'a bɔra farafina kosɛbɛ donc yiri min don i b'a sɔrɔ an fɛ yan kosɛbɛ bɛn ni mɔgɔ min b'a fɛ k'ale ye kosɛbɛ i bɛ taga nin zone de la n'o ye Afrique worodugu yanfan nin de ye n'an b'a fɔ o ma Afrique occidentale sisan donc mais kasiyama yɔrɔ nin ye jumɛn ye a kasiyama yɔrɔ nin y'an ŋɔnima yɔrɔ de ye a n'a protection ma yɔrɔ nin donc yiri min don a kan ka anw ni makaran de ka an yɛrɛ protéger contre les dangers ko fɛn minnu bɛ na ka n'an sɔrɔ ka se ka ɲangara se an ma dɛ an ka yan ka nin ŋɔnima ninnu de kɛ k'o fɛn bon anw y'a wele ko dɔngɔri o dɔngɔri o kɛra ɲɛfɔli ye dɔnkili b'a fɔ cogo di ko super bidon u ka segu dɔngari nin olu de y'a tɔgɔ fɔ ko dɔngɔri ye ŋɔnibɔbali ye ŋɔnibɔbali min don u b'a fɔ fana ko cɛlasigi ŋɔnibɔbali de don ko n'i y'i sen don cɛlasigi la i k'i muɲu i k'i sabali dimi kɔrɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya kɔrɔ ka aw gulon ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn faamuya ko hɛrɛ bɛ bange o de kɔnɔ donc a symbolise tɛ se k'a fɔ ka se quoi bon mais anw ye yiri in yɛrɛ ta k'a lajɛ bulumisɛnnin don i bɛ taa sɔrɔ bulu ni saba naani a cayalenba bɛɛ ka tila ka n'a laban fila ɲɔgɔn fɛ donc an b'a fɔ o ma ko feuille composée pari penné donc o kɔrɔ ko a bɛna laban bulumisɛnmanin fila fana na a kun na donc o de filɛ nin ye a bulu la bon fɛn wɛrɛ fana b'ale la dɛ ŋɔni yɛrɛ kɛcogoya yiri ni kala kan a bɛ mɔgɔ sɔn hakilila kojugu i bɛ taa sɔrɔ kala nin na ŋɔni fila de bɛ kɛrɛ fila la kulu ɲɛsin ɲɔgɔn c'est-à-dire k'u ɲɛsin bɔ yɔrɔ kelen ma fankelen fɛ ka sɔrɔ ka na olu camancɛ la dɛ ka ŋɔni kelen bɔ k'o falen ka sɔrɔ k'u kɔ don ma voilà k'o kɔ don dɔɔni ma donc i tɛ se k'a pɔrɔndɔ quoi n'i y'a pɔrɔndɔ fana n'a ko k'a bɛ don e bɛ girin k'i bolo tali min kɛ ŋɔni min donni na i t'o comme sisan ŋɔni saba a bɛ ŋɔni saba bɛ kɛ a la donc fila bɛ ɲɛsin fankelen ma kelen bɛ kɛ superposé la k'o kɔ don olu ma donc ne a b'a fɔ n'i y'i bolo taga n'a ye n'a y'i sɔgɔ n'i ko k'i bɛna a bɔ tuguni a segintɔ b'i sɔgɔ tuguni donc o de kama a fɔra ko ŋɔni bɔbali don donc a tatɔ b'i sɔgɔ a segintɔ fana a b'i sɔgɔ comme si n'a y'i sɔgɔ bɔcogo de b'a la ne girinna k'i bɛ a fɛ ko douleur b'e la k'i bɛ a bɔ direct la fan dɔ mun b'e sɔrɔ fɔlɔ o de bɛn'i sɔrɔ mais n'i ko fana ko ŋɔni y'i sɔgɔ ŋɔni mana mɔgɔ sɔrɔ i b'a tigɛ cogo di i bɛ girin k'i tɛgɛ pan de donc a ka gɛlɛn i yɛrɛ k'a dɔn ŋɔni saba nin na min kelen y'i sɔgɔ quoi i y'a ye e kɔni y'i yɛrɛ makaran sisan e kɔni giribasara k'i tɛgɛ bɔ a la mais e t'a dɔn fiyewu ŋɔni saba nin na min y'i sɔgɔ bon sisan ni i m'o dɔn o bɔli ye kabako ye dɛ parce que e bɛ taa kɔri yɔrɔ min fɛ k'i b'a bɔ o kɔri yɔrɔ tɛ dɛ o bɛ bɔ o bɛ se ka kɛ opposé ye quoi donc i kɛ o kɛ ka maga ŋɔni nin na ni miseli ye i farisogo la a bɛ don ka taa de donc o de ye a kabakoma yɔrɔ yɛrɛ ye n'u taara ka taa fɔ ko ni i ye cɛlasigi daminɛ donc a b'i n'a fɔ i y'i tɔgɔ don dɔngɔri la ni e ye a ye ko mɔgɔ ka furu fini k'o kɛra sudon fini ye o kɔni ye dɔngɔri ye voilà furu jama kɛra sudon jama ye i m'a ye donc fɛn o fɛn ye hɛrɛma ye n'o o kɛra bɔnɛma ye e kana giribasa dɔrɔn k'a fɔ e b'i bolo sama ka bɔ o ko la quoi parce que o ye min ye sisan dɛ e de ka kan ka résistance kɛ ka i yɛrɛ ma kɔkɔ k'a kɛ tarabasuli ni galabuko yɛrɛ ye i kolo ni kisɛ la quoi k'a essayer ka to o kɔnɔ k'o ko ɲɛɲini ka sɔrɔ k'i yɛrɛ makara persévérance y'o ye quoi donc tiɲɛ yɛrɛ la symbolisme ko la u ma yiri ɲuman sɔrɔ min bɛ se ka furuko ni fɛn ɲɛfɔ bi ka tɛmɛ ni yiri kan surtout que an y'a ye k'a fɔ commune dɔ la ko furu hakɛ min sirila sisan o ni furu hakɛ min sara furu salen cayara ni furu sirilenw ye voilà o de kama Sɛbɛri Bitɔn ka kuma la u b'o de fɔ c'est à dire ko i furu jama de ko de y'i sudo jama ye o kuma kɔrɔ ye mun ye c'est à dire jama mun taari e di jama mun kɛra furu seere ye o jama kelen saya de kɛɲɛ ka
kɛ o furu bannen donc o de kama a fɔra ko furu jama ye shuru jama c'est-à-dire olu man ka sigi ko wɛrɛ kuma kunna c'est-à-dire olu mɔgɔ kelen n'olu bɛ wele ko wɛrɛ la o kan ka kɛ e fana sudo mɔgɔ ye karisa sara o de mais furu kɔni sara su kuma kɔni tɛ voilà parce que bon furu mun don nin dɔnkili bɛ an interpeller cadre mun kɔnɔ o ye jumɛn bibi na furu saw cayara bon bɛɛ bɛ bɛɛ jalaki bon a kɛra an ka ɲɔgɔn ta cɛw ka ɲɔgɔn bila cɛw bon ka sɔrɔ an ko diɲɛ furu don bon diɲɛ ma se k'a furu préserver bon mɔgɔ bɛ yɛrɛ ɲininka qu'est-ce qui ne va pas au juste bon o de kama dɔnkili b'a interpeller parce que furu mun ye sugu mun ye dɔngɔri ye o t'anw ka sisan furu ninnu ye parce que anw ye furu garanti kɛ papier bon papier dun ye mɔgɔ ka fɛn kelen wa mɔgɔ de bɛ t'i bolonɔ bila bon e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye c'est-à-dire e bolonɔ in bɛ se ka kɛ garanti ye cogo di c'est comme si sisan e tɛ mɔgɔ jɛlen ye fɛngɛ tɛ se bolonɔ tɛ se ka papier k'a fɔ e y'i ka signature apposer fɛngɛ o tɛ se ka o ko garanti o parce que e mun y'o kɛ a bɔrɔtɔ sira fana bɛ yen bon sariya fana dilannen don cogoya la parce que an bɛ wali kankiya de kɔnɔ o wali kankiya ninnu o wali paradigme o wali diɲɛ cogo kɔnɔ bɔda b'i bolo quoi c'est-à-dire i bɛ t'i ka signature apposer cogoya min na i bɛ tɛ se ka taa sali fana signature apposer o cogoya kelen na donc an dun fɛ furu mun ye dɔngɔri ye o de ye an ka mariage traditionnel ye ɔ an yɛrɛ y'a furu dɔ siri ɔ e yɛrɛ kɛra a furu dɔ seere donc o furu sugu bɛ siri siyɛnni kan gɛlɛn de kan aw ti jagoya dɛ aw bɛɛ ka consentement kɔnɔ n'aw kɔni ka di ɲɔgɔn ye ɔ ko aw sɔnna ka kɛ ɲɔgɔn ta ye badabada ɔ k'a fɔ kɔni don dɔ la dɔrɔn dɔ ta ye i nege bɔra n'a ye i b'a fɔ dulokiba k'a bɔ k'a bila o tɛ donc avec votre consentement avec le consentement minnu ye furu garantiw ye furu boloma olu ka consentement kɔnɔ an ka farafin furusiri bɛ kɛ o de la o furusiri mana kɛ a bɛ kɛ siyɛnni kan gɛlɛn de kan donc o y'i tɔgɔ dɔnnen dɔngɔri la ɔ donc n'i ko k'i b'o ŋɔni bɔ i bɛ dimi wɛrɛ de du i yɛrɛ la a bɛ don ka taa donc Super Biton ka dɔnkili b'an interpeller ɔ ni an sɛbɛ bɛ furu kɔni ma k'an sɛbɛ bɛ an ka furu ka si sɔrɔ o ma fo n'a sɔrɔ a kɛcogoya in ta o b'an arranger n'o kɔni t'an arranger n'an sɛbɛ b'a a ka si sɔrɔ o ma ɔ bɛɛ k'i tɔgɔ don dɔngɔri la ɔ kɔrɔ de furu ka siri a siri cogo la a kana kɛ tubabuya sira a kana arabuya sira parce que an ka furu ninnu a bɛ daminɛ an ka ladala a bɛ daminɛ an ka golofiya furu siri cogo la a bɛ daminɛ ni woro ye woro yɛrɛ dun kɔrɔ de b'o la ɔ a bɛ tila ka taa siri misiri la ka tila ka taa siri tuguni mairie la bon dɔw ta bɛ taa siri église la ka tila ka taa sigi mairie la c'est à dire ni furu kelen siri cogo saba a si ni si tɛ kelen saba naani a si ni si tɛ kelen o bɛɛ kɔfɛ voilà o bɛɛ kɔfɛ a bɛ sa donc hali bi a ma i tɔgɔ ma don dɔngari la de voilà donc o dɔngari mɔgɔ caman t'a imaginer k'a fɔ ko yiri de don yiri ŋɔnima de don ɔ an ka baro b'o de kan bi donc ale yiri ŋɔni bɔli don cogoya la ŋɔni bɛ kɛ saba ye fila bɛ kɛ fankelen fɛ ka ɲɛsin sansi kelen ma kelen bɛ kɛ fan dɔ in fɛ ka a kɔ don dɔ in ma ka ale ɲɛsinnen bɛ kɛ fan wɛrɛ fɛ donc a mana i sɔgɔ n'i ko k'i bɛ giribasa k'a bɔ kelen mun bi kɔ kan o fana b'i sɔgɔ walima ni kelen in de y'i sɔgɔ n'i ko i bɛ giribasa fila dɔ in bɛ fan dɔ kan o b'i sɔgɔ voilà donc yiri mun don a ŋɔni sugu don ani buwana bɔlen don nka buwana tɛ donc a feere filɛ nin ye n'i y'a ye fana k'a fɔ yiri don a n'a ka ŋɔni mankutu mana kɛ cogo o cogo ni nin kɔrɔ kɔgɔlen nin b'a la fɛn fila bɛ yen nɔ an bɛ olu y'a nɔfɛ n'i ye nin bulu bin ŋɔni kana k'a la dɛ baganw b'a dun quoi o b'a dun n'o ye o bɛ se k'a bulu ta o ye kelen an ye baw ye k'a dun an ye misagaw ye k'a dun a filanan ye min ye feere min filɛ a la feere ɲɛma de don donc plante mellifère de don o kɔrɔ ye sisan ko di dɔw bɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a nɔnɔ ye dɔngari feere de nɔnɔ ye yiri mɔgɔ didenw mago bɛ feere sugu mun na ka u ka di nɔnɔ bɔ nin feere b'a la quoi dɔngari feere b'a la o b'o la quoi donc an dun bɛ ka mankutu minnu fɔ mankutu ninnu tɛ ko kuma fɔlen dɔrɔn don dɛ mankutu bɛ baga minnu fana b'a la quoi produit minnu b'a la yiri yɛrɛ min don a bɛ mɔgɔw basigi quoi donc n'i y'a ye k'an ka sigida la anw b'a san k'a kɛ pot la sisan ko k'a feere a kan ka kɛ anw ka yiri turutaw dɔ fɛ
i m'a ye acacia layita nin ou bien sénégalia layita nin a ka kan ka kɛ anw ka yiri turuta dɔ fa mun na parce que dɔngɔri segukaw y'a dɔnkili da mun na a bɛ k'ulu ka dugukolo la a bɛ k'u bamako dugukolo la yan nɔ o kɔrɔ ko sénégal dugukolo bɛɛ nin yiri in bɛ se ka fala a bɛɛ la a bɛ anw ka dugukolo a b'o kan fɔ wa a bɛ ɲa fana donc n'a bɛ ɲa sisan o kɔrɔ ye jumɛn ko nin ye anw ka fɛn tɔnɔbɔta dɔ de ye. Quand on parle de valeur là, les plantes à valeur culturelle, on met qu'une année culturelle de que ni yiri kan ka fara kan. Imaya parce que réalité est fin d'odi na ma wuli kan joan yɛrɛ ta ye mɔgɔ wɛrɛ bɛna ta ka taa a mago ɲana anw mago bɛ ka sa dɔngɔri ko kuma tɛ ka fɔ furu la furu bɛ ka tiɲɛ wa an bɛ ka min fɔ ko le retour de l'autorité familiale mais n'o y'a sɔrɔ dɔngɔri kuma tɛ fɔ sisan autorité bɛ yan. Voilà, donc au fin de dos quoi. Donc yiri kelen mago caman sisan dɔngɔri la fɛn dɔw bɛ dɔngɔri la fana an y'a ye k'a fɔ n'i ye ale ta comme an b'a fɔ yiri ko kuma baga minnu bɛ yiri la sisan dimi da yiri de don dimi da tɔgɔ n'an ko ko dimi sisan donc ko analgésique tubabukan na o kɔrɔ ko ni dimi bɛ mɔgɔ farisogo la n'i ye dɔngɔri dɔ sɔrɔ ka k'a la a bɛ dimi da donc sisan an dun b'a dɔn k'a fɔ ko siran bɛ ka k'a ɲɛ a ŋɔni kama nka a ŋɔni nin fana falennen don fɛn min kan o bɛ dimi da tiɲɛ yɛrɛ la an ka furu sira kɔgɔlen de filɛ nin k'a fɔ ko furu kɔnɔ sɛgɛn ni sɛgɛn min bɛ yen dɛ ni aw ye bɛn sɛnsɛn ka aw ji gɛlɛya ɲɔgɔn bolo a bɛ tila ka na bange hɛrɛ la surtout que ale yɛrɛ feere ni a bulu falen cogo ko n'i y'a kalanni ta k'a la i bɛ taa sɔrɔ bulu ŋɔni fila ni ɲɔgɔn cɛ ŋɔni sabanan jukɔrɔ bulu fana bɛna falen yen. I m'a ye wa donc n'anw b'an ka baro ninnu kɛ dɛ anw bɛ sira de yira mɔgɔw la yiri la parce que an bɛ ka sunkun de ɲininka ko ka sunkun ɲininka o kɛtɔ ka an yɛrɛ de ɲininka i m'a ye anw bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an ka yɛlɛmaya la a bɛɛ jaabi bɛ sunkun kɔnɔ n'an y'an bɛrɛ bɛn sunkun ni ɲininkali ma k'a ɲini k'a dɔn min b'a kɔnɔ bon sisan nin yiri min filɛ n'an bɛ k'a tɔgɔ de dɔnkili la k'a fɔ fɛn dimiman don fɛn siraman don mais en même temps hɛrɛ ni bɔnɛ de bɛ furu kɔnɔ i ji gɛlɛya la i bɛ bɔnɛ min ye a hɛrɛ bɛ yen i m'a ye wa donc analgésique o kɔrɔ ko dimi min fana b'i la a dimi dacogo bɛ yen nka a bɛɛ bɛ o furu kelen de kɔnɔ ka na dimi furu kɔnɔ dɔrɔn ka wuli k'i b'i kɔ don a ma quoi bon ne bɛ taa tuguni ɲɛfɛ dɔɔnin n bɛ ŋɔni fila nin ta quoi aw fila de nana aw fila nana ka aw furu siri ɲɔgɔn ma ne bɛ se k'a fɔ ŋɔni fila in bɛ se k'o yira o mais sisan gɛlɛya nin o bɛ kɛ kɔdon ye quoi ŋɔni sabanan nin o bɛ kɔ dɔn aw ma bon parce que n'i y'a ta k'a lajɛ sisan a bulu bɔcogo la bulu bɛ bɔ ŋɔni fila ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye ni a ye ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya in bɛ kɔ don hɛrɛ bɛ na o hɛrɛ bɛ na gɛlɛya bɛ kɔ don hɛrɛ bɛ na den minnu bɛ sɔrɔ o ye hɛrɛ dɔ ye aw yɛrɛ bɛ sɔrɔ wɛrɛ minnu kɛ ɲɛnamaya ɲɛnasoma sɔrɔw olu fana bɛɛ ye hɛrɛ ye bon ni gɛlɛya min fana bɔra furu kɔnɔ a kana furu minɛ o ma o ye furu dɔ de ye o ye furu dɔ de ye bon et puis yiri in bɛ tila ka fɛn kelen wɛrɛ yira quoi ŋɔni kɔ de n'o de dugumala la hɛrɛ bɛna falen o kɔrɔ de ko n'aw sera gɛlɛya la furu kɔnɔ hɛrɛ de b'o kɔfɛ i m'a ye wa donc tiɲɛ yɛrɛ la yiri kɔgɔlen don an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni aw la karamɔgɔ an bɛ se an ka yiri ŋɔnima filanan ma sisan filan y'an bolo in ye donc ale ye bulu kɛcogoya ni dɔngɔri ta tɛ kelen bon ale yɛrɛ kɔlɔ sadara couleur ni dɔngɔri ta tɛ kelen parce que dɔngɔri ye vert clair ye mais ni vert fanselen don ni dɔngɔri ta ye donc i b'ale yiri non scientifique fan ye ka taa se a mankutu dɔw fana ma donc ni yiri filanan min filɛ nin y'an bolo a fana ye ŋɔnima ye i n'a fɔ karamɔgɔ kolokoto y'a fɔ cogo min na mais u b'ale wele de ko pɔrɔtɔŋɔni bon o pɔrɔtɔŋɔnima yɔrɔ nin an b'o kɔrɔ dɔn an bɛna mago la mais après ale bulu kɛcogoya la i bɛ taa sɔrɔ bulu mana kɔgɔ cogo dɔ la dɔrɔn n'i y'i bolo da kɔfɛ i bɛna bɛn ni ŋɔniden kelen ye quoi o ŋɔniden kelen nin i m'a ye ŋɔniden kelen bɛ bulu kala kɔfɛ i m'a ye wa donc ŋɔnima yɛrɛ don ale fana ŋɔni kelen de ɲɛfɛ bulu nin bɛ falen nka ŋɔni tɔ kelen dɔ in bɛ dugumala la o tɛ ŋɔni jukɔrɔ i m'a ye donc an ka yiri ŋɔnima dɔ filɛ nin ye u b'ale wele nanzarakan na ko acacia macrotachia acacia macrotachia bon ma a ɲininkali kɛ kosɛbɛ n b'a acacia ma yɔrɔ dɔn parce que olu ye ŋɔnimaw ye nka macrotachia nin an kan k'o lajɛ ni fana ye macro lajɛ yiri fɛn o fɛn na i bɛ taa ye k'a fɔ k'a bulu ka kunba
an bɛ se ka mun fɔ n'i ye nin ni dɔngɔri ɲagami ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ sisan nin bulu ka bon ni dɔngɔri ta ye a bulu ka bon ni bɔnzɔni ta ye. Voilà, parce que a makurutasiyama yɔrɔ in bɛ se ka kɛ ale ni bɔnzɔni cɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a ni bɔnzɔni bɔlen don mais a bulu ka bon n'o ta ye. C'est-à-dire parce que ale feuille ye feuille composé donc a ɲɛala bi mɔgɔ ɲɛ fa ka tɛmɛ bɔnzɔni ta kan. n bɛ k'a lajɛ quoi n bɛ ka bulu ninnu kun lajɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ a fana ta bɛna laban ni fila de ye. I mana ta cogo cogo fila de bɛna laban bulu nin kun na quoi i m'a ye donc sisan an b'an basé nin fɛn ninnu kan pour que ka se ka yiri dɔ dɔn ka bɔ yiri dɔ la bon sisan nin ŋɔni ni awɔ ok n'i y'i kanto sisan ko pɔrɔtɔ ŋɔni o pɔrɔtɔma yɔrɔ ye mun ye sisan baara min bɛ kɛ kungoso yan an bɛ yiri ta an b'a lajɛ fɛn dɔ b'a la mankutu dɔ b'a la ni yiri nin an y'a dɔn de k'a bɛ kɔnɔ funu dɛ ni mɔgɔ min bɛ fiɲɛ bila o de fura kɔgɔlen ye nin fara ye k'a fara bɔ k'a fara i ka furudimi fura n'i ka kɔnɔdimi fura kan a b'a to fiɲɛ bila min bɛ kɛ a tɛ kɛ ka dama tɛmɛ quoi fiɲɛ bila yɛrɛ ye naturel ye k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ tagama i sen ka dugukolo kan n'i tɛ fiɲɛ bila bari dumuni de bɛ kɛ n'a ye ji min bin n'a ye fɛn caman wɛrɛ ani ni dumuniw taara ɲɔgɔn sɔrɔ u mana ɲagami ɲɔgɔn na a bɛ fiɲɛ di mɔgɔ ma a dɔnnen don anw fɛ k'a fɔ ko akasiya makurutasiya nin n'i y'a fara sɔrɔ o kɔrɔ ye jumɛn k'i b'a sanfɛ fara de siɲɛ ka bɔ a la a duguma fara o de bɛ ja o ni kɔgɔfin an b'o ni yiri dɔw ɲagami ɲɔgɔn na o de bɛ kɛ ka fiɲɛ bila nin kunbɛn donc mankutu kɔgɔlen de b'a la ŋɔnima don dɛ ŋɔnima ye makarani ɲini ye nka a bɛ kɔnɔ magaya a bɛ fiɲɛ bila in ban bon a bɛ tila ka kɔnɔdimi misɛnninw fana mada donc an ka yiri ɲuman de don n'i y'ale ŋɔni ta k'a lajɛ ale ŋɔni saranko kelen o fanga o dimi ka bon dɛ donc n'i b'ale bɔ i b'i kɔlɔsi bon u b'a fɔ fana k'a bɛ u b'a fɔ cogo di patience dusumajɔ a bɛ dusumajɔ de don mɔgɔ la n'i b'ale bɔ i dusuma ka jɔ k'a ta a bɔcogo sira ɲuman fɛ n'o tɛ a b'i sama n'o tɛ a b'i minɛ i y'a ye donc akasiya makurutasiya pɔrɔtɔ ŋɔni o ye ŋɔnima ye min ni fini yɛrɛ b'i la ni nin ŋɔni y'a minɛ a ŋɔni kolo ka gɛlɛn quoi donc ni a b'i ka fini fara o de y'a to an yɛrɛ min bɛ kungo so yan ne ka fini caman purutilen don dɛ parce que nin ŋɔni b'a kɛ quoi bon ale ni bɔnzoni fana kɛrɛfɛ puruti ŋɔni fana bɛ yen ko i jɔ ŋɔni bon an da bɛna mago la don dɔ la komi an ye ŋɔni ko kuma fɔ ka tɛmɛ donc mankutu damadɔ min b'an bolo nin pɔrɔtɔ ŋɔni nin kan a filikɔrɔ nin ye baganw b'a dun fana a fara ye fura ye a bɛ se ka kɛ mankutu wɛrɛw b'a la nka an bɛ taa ni ninnu ye pour que mɔgɔw ka yiri suguya dɔn bulu misɛnnin don feuille composé don u b'a fɔ o de ma ko bulu min cicilen don ka tila k'a ci fana a ci k'o fana ci o ye feuille composé ye ka sɔrɔ ka n'o laban ni fila ye an b'u wele ko filaninw ko pari paire impari pene ale bɛ daminɛ fila la k'a kuncɛ fila la n'i y'a daminɛ depuis duguma fila don de part et d'autre fo ka na laban o fila kelen in na tuguni kun na donc i b'a ye a bɛ dafa ɲɔgɔnya fɔ bon o la a bɛ jɛ yɛrɛ mɔɲɔgɔnma a b'o yira bon sunkodɔyala dɔw bɛ yiriw tila saraba damadɔ yiri ŋɔnimaw ni yiri jima ni yiri bisimaw c'est-à-dire minnu ka bisi donc minnu ŋɔni bɛ mun na ni ji bɛ bɔ mun na donc o la o sira in kan a bɛ mɔgɔ caman b'a yira k'a fɔ yiri ŋɔnima ninnu ye lakana yiriw ye i b'a ye k'a fɔ pɔrɔtɔ ŋɔni ni dɔngari u bɛɛ bɛ lakana da kun na yiriw don minnu fana bɛ caman ɲɛ o la. d'accord donc tiɲɛ yɛrɛ la an ka yiri ninnu don minnu man ka tunu ka bɔ an kɔrɔ an bɛ teliya ka min kɛ ni yiri ŋɔnima bɛ yen dɔrɔn o ye k'a labɔ yen de k'a tigɛ k'a fili n'i y'a tigɛ k'a fili o kumana i dɔnniya fɛn o fɛn donnen don a la a kɛra i ka kan na o a kɛra kan wɛrɛw la o i y'olu bɛɛ de tigɛ ka fili i perdira o bɛɛ la o yɛrɛ de ko b'an ka jamana nin kan k'a fɔ mɔgɔw de y'u ka yiri dɔntaw n'u ka dɔnko n'u ka seko a bɛ yiri fɛn o fɛn kɔnɔ ka olu yiriw ta k'o bɔ u makɔrɔ donc an ka kungo lankolonyalen don an ka sigidaw lankolonyalen don ni pɔrɔtɔŋɔni min filɛ nin ye an dun b'a dɔn k'a fɔ ayiwa n tɛna mɔgɔ ta tɔgɔ ma mɛ n bɛ dɔ fɔ kulubalilakaw ma sɔdunaw i y'a ye nin bɛ fiɲɛ de kunbɛn i m'a ye yan donc nin bɛ fiɲɛ de kunbɛn donc kɔnɔ fiɲɛ de ko don donc furudimi ni dumuni dunbaliya dumuni minnu bɛ mɔgɔ kɛlɛ o yɛrɛ ɲuman ko des perturbations gastro-intestinales k'a b'o de kunbɛn ni ɲagami donnen bɛ i kɔnɔ i tɛ se ka dumuni yɛlɛma ka ɲa i tɛ se k'a labɔ ka ɲa
donc ni yiri bɛ i dɛmɛ o de kɛlɛli la ani kolopati n'a ɲɔgɔnna ninnu ani kolopati n'a ɲɔgɔnna ninnu an dun b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ Bamako falen bɛ bi furudimibatɔw de la i m'a ye furudimibatɔw de la n'an ma farati k'an tɛna ɲɔgɔn degun bon fitininw kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka to ka pɔrɔtɔngɔni magɛrɛ an na ka to ka mugu ni kɔgɔfin mɔ o ye tiɲɛ ye mais n'an ka ɲi ko k'an tagala ye o la an bɛ fili ka dan yan ko Yamandɔgɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma triple hotel ngana manga kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kunjo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni